Gabon famo y'a jira waati la maa o maa n'i ye maliden ye n'i ye fɛn ɲinina ko fɛn b'i bolo f'i k'u ka sɛbɛn ta o de kɛra sababu ye a bɛ sila kelen tɛ maliden fɛn o fɛn bɛ Gabon ko maa sɛbɛn don k'a dɔnnen don ko tɔgɔ b'a la walima ko fɛn b'a bolo i b'a sɔrɔ Gabon sɛbɛn b'a bolo bon o yɛrɛ k'i bɔ yen maliden joli bɛ Faransi min ni nationalité française b'a bolo mais o bɛ bɔ malidenya la jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keïta kɛra président ye nationalité française t'a bolo wa alors voilà des petits problèmes amanga domina Abdou amanga domina bon c'est donc un problème c'est trop compliqué et ça doit même pas être compliqué normalement ni bi ko ɲɛdɔn ko taara taa cogo min na maa minnu ni maa minnu bi wuli ka jɔ la n'i b'a ɲɛdɔn ka ban i k'a dɔn gɛlɛya yɛrɛ t'a la i b'a dɔn k'a fɔ min don c'est de lui Cɛbilen Daramɛ dɔgɔnin Cɛbilen Daramɛ ale ye parrainant ɲɛmɔgɔ de ye parrainant ye politique tɔn de ye politique tɔn min n t'a fɔ n ko fanga t'a la nka fangaba t'a la ka tɔn tɔw bɔ o dɔgɔnin de ye Bedi Daramɛ ye Bedi Daramɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ayi nin t'a siɲɛ fɔlɔ tɔnci la Haut Conseil a tun b'o la o conseil kelen a tun b'o la wulikajɔ caman kɛra a fɛ CEDEM nanen a ko tabarakala CEDEM ko daminɛna a nana don o la CEDEM a kɛra CEDEM Faransi bolofana min bɛ yen a kɛra o tɔn ɲɛmaa ye a yɛrɛ de y'a ɲini ka don a la fana quoi a yɛrɛ de y'a ɲini fana ka don CEDEM na d'accord papier min y'a to a donna CEDEM na Mohamed Cherif Hayidara de ye papier caman o papier b'an bolo o de y'ale yamaruya CEDEM sigi Faransi jamana na e bɛ se ka n'o kɛlɛ k'i b'o wuli ka bɔ yen ko fɛn national CEDEM national ke e kɛra o président ye à vertu de quelle loi Bedi kuma caman fɔla i sigila radio wɛrɛw la ni an bɛ baara min kɛ i baara in i y'a lagosi i y'a lanɔgɔ an y'a kuma mɛn nka o tɛ anw saliya sabula anw ka baara de ye nin ye i ye min fɔ peut-être ça n'engage que toi maa minnu b'an lamɛn u b'a dɔn an bɛ baara in kɛ cogo min na baara in ye kanu ye kanu kɔfɛ an bɛ wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ maa t'an bilala maa tɛ an sarala o tɛ gouvernement na o tɛ au conseil la o tɛ 16e na o tɛ association wɛrɛ la donc o nka an ye e yɛrɛ wele siɲɛ caman i y'an wele ka kɔni ɲɛ an kumana i kɛlen bureau in président ye gɛlɛyaw nana min kɛ an y'i wele ka kuma ɲɔgɔnya ɲini i fɛ i ma sɔn ka kuma non Abdou i bɛ taa yɔrɔ jan Bedi Daramɛ maa min n'a sigira maa dɔn 2000 combien a kɛra CEDEM Faransi président ye ani maa fɔlɔ-fɔlɔ minnu kumana radio la o y'anw ye anw de y'a interviewé k'a wele k'a ɲininka bureau sigira cogo di est-ce que CEDEM bolofara min bɛ Faransi baara bɛ ka kɛ cogo di anw de fɔlɔ-fɔlɔ a y'anw fɔlɔ-fɔlɔ de wele an y'a interviewé radio so kelen na mieux que ça u labana ka jɛkulu dɔ sigi sen kan kɛlɛ kelen CEDEM Faransi la a taara tɔn dɔ sigi ko COGEMEX COGEMEX a ka maa dɔ bɛ an t'olu tɔgɔ fɔ olu y'an wele k'a fɔ bon olu bɔra CEDEM na u y'u dama ta tɔn sigi inquiétude min b'an na a don an y'a fɔ an ko mais n ko ça c'est pas bon ni tɔnbolo cayara ka caya finalement a dabɔra dɛmɛ min kama a tɛ kɛ mais c'est une bonne chose n'u bɛ se ka baara kɛ ka baara dafa conseil bɛ dɛsɛ yɔrɔ dɔ la CEDEM bɛ dɛsɛ yɔrɔ dɔ la olu bɛ se ka yɔrɔ dɔ fana ta k'o dafa en tout cas anw bɛ bɛɛ ka bila la an tɛ maa si kama yan ni wariko don ka wari d'a ma maa min bɛ se ka wari caman da anw ma o ye Abdou Sila ye a y'a caman di ne yɛrɛ a ye miliyɔn caman di ne ma a y'a di yan Gabon a y'a di yan donc ni maa ko de don walima wariko don an tɛ CEDEM tɔgɔ fɔ an da la o donc il faut que Bedi k'a dɔn wariko tɛ i ye min fɔ kuma min ni mankan wulila a ye ne yɛrɛ wele téléphone na Bedi ye ne wele a ka enregistrement bɛ n bolo mais ne tɛna don o jeu la a ko ma non an bɛna ka min fɔ par rapport au CEDEM tiɲɛ tɛ a donna ta a bɔra tan non Mohamed Cherif Hayidara il va le démettre de cette fonction ale b'a wuli ne ko a ma ban écoute o kɔni y'an ni ɲɔgɔn cɛ mais kana fɔ ko wari bi da anw ma walima Mohamed Cherif Hayidara kelen bɛ k'anw bila baara de la contre toi non e Bedi ne ni e an ma deli ka ɲɔgɔn ye moi j'étais en France 10 fois a ma deli k'i ye ɲɛ na n m'a ɲini k'i ye i fana ma a ɲini kɛnɛ ye a nana siɲɛ caman ne yɛrɛ téléphone la kuma de b'an cɛ i nana siɲɛ caman Bamakɔ ye i m'a ɲini kɛnɛ ye ne yɛrɛ m'a ɲini k'e ye problème bɛ min normalement problème tɛ yen a don k'i ma téléphone na alors kuma minnu fɔra par rapport au CEDEM mankan ni fɛn minnu fɔra k'a fɔ i ye lettre ci k'a fɔ i bɛna fɛn kɛ yan gouverneur ko k'a tɛ kɛ ministre ko k'a tɛ kɛ alors ni hakilina b'i la walima kuma wɛrɛ b'i bolo droit de réponse anw bɛ radio dayɛlɛ k'a d'i ma min ka di da i b'a fɔ dimanche wɛrɛ ni Ala y'o jira n na Bedi o tuma micro dayɛlɛlen don i b'an wele ka numéro d'i ma i bɛ se k'an wele numéro fɛn o fɛn la pour intervenir diɲɛ maa k'i ka kuma mɛn
o dimanche sera an y'i wele k'i wele i ma téléphone ta i m'an wele et alors donc Mamadou Chérif bɛ wari d'anw ma cogo di n'a bɛ wari d'anw ma est-ce que an b'i wele k'a fɔ i ka droit de réponse kɛ kuma min tiɲɛ min b'i bolo i k'o fɔ diɲɛ ma k'a mɛn tu n'as pas appelé i ma maa bila ka weleli kɛ et alors bon n'i m'o kɛ anw b'an ka logique kelen de kan logique ye mun ye fɛn fila an t'a fɛ jɛkulu minnu sigira maliyɛnw to a la n'o ye diaspora ye an t'a fɛ a jɛkulu ka kɛ sanni kun fila ye an t'a fɛ gɛlɛya ka don a jɛkulu kɔnɔ jɛkulu ninnu sigira de ka maliyɛnw dɛmɛ minnu bɛ taama sira la minnu bɛ jamana wɛrɛ la gɛlɛya b'u kan an ka dɛmɛ bi ta ka ɲɛsin u ma anw ye jɛmukan de sigi sans l'apport du haut conseil ni du CEDEM parce que gɛlɛya yɛrɛ fana min karamɔgɔ dɔ tun la ni gɛlɛya daminɛna yan nɔ o gɛlɛya kelen bɛ taa tugu kɔ f'u sigiyɔrɔw la parce que CEDEM bɛna kɛ n'a fɔra ko k'a kɛ bureau fila ye bureau fila jamana donc ne ye président donc fana ko ne ye président a bɛɛ dun ye 16e de ye a bɛɛ dun ye 16e a bɛɛ ko ko n bɛ maliyɛnw dɛmɛ a bɛ n'u dɛmɛ ni dɛmɛna jumɛn ye a bɛ baara gɛlɛya déjà hali interlocuteur fana nana i ka kuma latigɛ tɛ k'a fɔ n bɛ fɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ i n'aw ni ɲɔgɔn cɛ 16e ye fila ye o bɛ kɛ non bon 16e tɛ fila ye en réalité ayi a ka fɛnw kɛcogo la quoi 16e tɛ se ka kɛ fila ye cogo si la voilà parce que sɛbɛnfuraw ni sariya bolo la kuma taara fɔ sariya bolo kɔnɔ sariyatigiw bɛna kiiri tigɛ ni kiiri tigɛra on verra ni min da ye tiɲɛ min da ye nkalon ye mais yanni kiiri ka tigɛ anw di kiiri dɔn an tɛ sariyatigi ye anw bɛ min dɔn o ye hadamadenya taabolo ani k'o kɛra an ɲɛna cogo min nka an bɛ ka sɛbɛnni fana caman ye nka sɛbɛnni caman bɛ yen an ye min fana ye min fana an bɛna ka min fɔ min bɛ tiɲɛ d'an ma et ça aussi c'est une vérité an k'o bɔ a la maliyɛnw yɛrɛ dama ka sigi jamana kɔ kan ka ɲɔgɔn buruja fo ka ɲɔgɔn nani nafa jumɛn b'a la foyi maliyɛnw yɛrɛ dama u ka sigi jamana kɔ kan wali jamanaw na ka ɲɔgɔn nani ka ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ nin ye so de ye nin ye karabumaa de ye nin tɛ maliden ye nin tɛ laginɛka ye nin ye nin kɛ nin ye nin kɛ nin ye nin kɛ a bɛ nafa jumɛn nati foyi et c'est ça le problème et c'est ça le problème moi je dis mais Baby finalement qu'est-ce qu'il veut est-ce qu'il n'est pas en mission pour détruire le 16e mission de déstabilisation mais o nafa bi se joni ma ni 16e cira bi ka dakolon di a tiɲɛni de fanga ka bon n'a nafa ye prenons le bilan de 2015 à maintenant 16e a sigi furanama kana bila bilan a ma fɛn ɲɛ maliyɛnw ɲɛ minnu bɛ jamana kɔ kan a ka ca a caman a ma fɛn da ka maliyɛnw sɛgɛrɛ min mun nafa a caman bon alors donc maintenant ni mankan ni fɛn donna na ne ka problème o dɔrɔn de ye minnu ni baara bi kɛ olu ye n'o ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan finalement an bɛ taa tribunal la o giringajɔ n'o taa ka segin ni ayiwa ne ta ye tiɲɛ nin ta ye nkalon nin ta ye tiɲɛ ye i k'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ walima u kan ka baara wɛrɛ minnu kɛ ka ɲɛsin maliyɛnw ma minnu bɛ jamana kɔ kan o dala bi sa u bɛ dabila fɔlɔ donc tiɲɛni nana c'est pourquoi moi j'ai dit il faut qu'on réfléchisse an ka hakili jagabɔ in de ka ɲi maa ko tɛ le haut conseil des Maliens l'extérieur Habib Sila ta tɛ Habib Sila nana sɔrɔ a bɛ yen président dɛmɛn'a la Habib Sila b'a ka président kɛ ka taa ka bɔ yen le 16e Mamadou Chérif Aïdara hali n'ale de y'a tu tigɛ k'a sigi a tɛna badabada kɛ a y'a dabɔ min kama o de ye maliyɛnw ka magwan olu de ka dɛmɛ maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan o ka dɛmɛ Mamadou Chérif Aïdara don min ni maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan anw de y'i sigi k'an ka kɛ président an b'a fɛ i ka bɔ yen a bɛ bɔ yen et c'est là où BD a péché ɲɔgɔn ye ba kɛra kɔsɛn na bureau sigi national kɛra kɔsɛn na janvier tɛmɛnen de kɔrɔ si tu es vraiment candidat a ka di ye ka k'a ye mais viens o tun bɛ gɛlɛya parce que ale bɛɛ bɛ mandater i ka bureau maaw de fɛ ale dun gɛnna ka bɔ français bureau la voilà n'i gɛnna ka bɔ bureau la o ye il faut en vouloir i ka bureau mɔgɔ minnu bɛ France c'est pas Mamadou Chérif Aïdara min y'i gɛn bon kuma caman b'a senkɔrɔ BD ka dimi ni kɛlɛ ni furuku a dɔnnen don bon évidemment n'a fɔra maa tɛ baara la France jamana na fo i bɛ balo i denw ka allocation familiale la c'est un problème c'est pas moi qui le dis sɛbɛnniw bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ BD il travaille pas bon i b'a dɔn tubabu France jamana fana problème o de ye i mana kalan ka se degré dɔ la assiette jɔsiw ni yɔrɔfɔlɔw ni fɛnw i tɛ sɔn k'o don da fɛ e dun tɛna bureau kɔnɔ baara sɔrɔ tubabuw yɛrɛ la donc tu vas être obligé i k'a dɔn ka balo cogo dɔ la min ni o ye karatu ni ɲɔgɔnna ayiwa tɔngow ni fɛnw wariw ni fɛn minnu bɛ mais non mais c'est connu BD bɛ France san 20 ani kɔ je connais la France comme lui mɔgɔw b'i balo cogo min papier kow bɛ kɛ cogo min i bɛ caman don a la donc
fɛn dɔw bɛ yen an ma s'o ma surtout que ko caman bɔra anw ye bedi yɛrɛ ka sɔrɔ bi ma se an tɛna bila o lakali la parce que anw ka kɛlɛ tɛ kɛlɛ b'a ni minnu jɛ u b'a bɔ ɲɔgɔn na sarakisɛw la ani sɛbɛnfuraw la mais anw ɲɛ bɛ min na ni o ye tiɲɛni ye o ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan o conseil ka wulikajɔ ni CDM ka wulikajɔ a fadenya sama kɛra nafaba ye sabula ni tɔn ye fila ye ni tɔn kɛra fila ye ni dɔ in ɲini kɛ dɔ in fana b'a ɲini ka nin dɔ b'a ɲini ka nin kɛ tunkarankew de b'a nafa sɔrɔ o nafa bɛ taa bi tunkarankew kan moi je pense que là c'est une très bonne chose mais jɔnni de b'a fɛ ka CDM cili a nafa bɛ na jɔnni kan dɔw ko même Habib Sila ye wari bɔ pour que ka bedi dɛmɛ CDM ka ci moi j'ai dit non ni Habib Sila y'o kɛ a filila et je pense pas que Habib Sila peut prendre ce risque là en tout cas je pense pas ni Habib Sila y'o kɛ a filila kosɛbɛ parce que ça va se retourner un jour contre lui mais je pense pas que Habib Sila est dans ce jeu je pense pas alors ce qui est sûr et certain a tiɲɛni bɛɛ maliyɛnw de kan minnu bɛ jamana kɔ kan j'ai vu la mobilisation du CDM Abidjan Brazzaville Pointe-Noire en France je l'ai vu j'étais là-bas a kɛra ne ɲɛna Maroc au Maroc maman fɔ ne yɛrɛ a kɛra ne ɲɛna j'ai vu de mes yeux maliyɛn minnu bɛ u ye min ni min fɔ n ye hali ka da fɔ a b'a dilanni ma moi j'ai vu j'étais là aux États-Unis j'ai vu alors jɔn mina k'i b'o tɔn ci tilegan fɛ pourquoi pour quelle raison sinon ale yɛrɛ kun ka tɔn dɔ in cosmétique ne fallait kun tɛmɛ n'o baara de dɔrɔn non mais parce que ça peut pas aller et bɔra dɔ la i ye dɔ Bedi Dramé de tout le temps il a fabriqué des trucs comme ça a bi ci a ti ɲɛ man n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ il y a des gens qui m'ont appelé de la France mɔgɔw ye ne wele ka bɔ France d'abord vraiment Bedi ka ni CDM ko anw yɛrɛ tun bɛ taa nɔfɛ réunion kɛyɔrɔ la mais finalement on a compris que vraiment CDM ko tɛ maa ko de don a bɛ ko wɛrɛ de nɔfɛ anw bɔra la il y a beaucoup de personnes et ressources en France Bedi ni minnu y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ n'u bɔra la n bɛ se k'u tɔgɔ f'i ye mais an tɛ se o yɔrɔ ma alors moi je te dis que tout simplement cette histoire là c'est du n'importe quoi Bedi anw y'a wele a dimanche ale de y'an wele a bɔra ka min fɔ tiɲɛ tɛ par rapport à ceci par rapport à cela n ko an wele ba min ka di da ye i bɛ jalaki min bɔ k'a bin namara ni fɛn minnu kɛra i k'a fɔ i ma se ka weleli kɛ n'i ma se ka weleli kɛ fiɲɛ bɛ jɔn na a dɔ la fiɲɛ b'ale de la an bɛ taa dɔfiya la yanni an ka maa welele min ye n'u ye n'u ale ye CDM bolofara min bɛ Congo Brazza ale y'o ɲɛmaaba ye i k'a dɔn yanni an ka ɲininkaliw tɛnku a la i k'a dɔn malidenw bɛna fɛn min na an b'o de la CDM mana bɛn fɛn min kan an b'o baara kelen de la i k'a dɔn an b'o fɔ aw ye a ka se k'o faamu min ye an ka maa welele i k'a dɔn a donna kumaso kɔnɔ i k'a dɔn ayiwa min ye CDM ka bolofara min n'a bɛ Congo Brazza i k'a dɔn Congo n'a lamini bɛɛ dugu o dugu n'a bɛ Congo jamana na i k'a dɔn ale don bɛɛ lajɛlen ɲɛma ye n'u i k'a dɔn an ye wele bila i ma sɔgɔmada in na 16e ko don isalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Congo kaw baasi foyi t'u la ayiwa n'u i bɛ Mali la mɛnna wa tari i nana bɔ an ye sisan ma mɛn n tun bɛ yan nɔ waati dɔ la n seginna ka taa Congo n tilara ka na o kɔfɛ donc n bɛ yan nɔ dɔɔni yanni n ka segin tuguni très bien alors n'u an ye wele sɔgɔmada in na i k'a dɔn k'a da lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen tulo ka 16e tɔn bolofaraba min n'a sigira n'a ɲɛmaa ye Mohamed Cherifo Aïdara ye e ye u ka lasigiden ye Congo Brazza anw yɛrɛ ala y'an gɛrɛdigɛ an taara Congo Brazza i k'a dɔn an ye ɲɔgɔn ye an ye jɛmukan caman sigi sen kan i k'a dɔn Africa bi télévision na ani radio Jekafo la Congo Brazza an taara taama min na o kɛra n k'i ɲininka min ye dugukolo feerelaw farala ɲɔgɔn kan ka taa a don e de ye ko caman ɲɛnabɔ i ye wulikajɔ caman kɛ n'u nin bɛɛ kun ye mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ CDM kabini a daminɛ ka n'a bila bi la i b'a camancɛ la i ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ n'u gɛlɛya jumɛn bɛ CDM kɔnɔ bi alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ Alahu taala fɔ ka wale ɲuman dɔn ka barikada an bɛ foli lase aw ma aw minnu ye journalistes ye aw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnya la aw minnu ɲɛsinnen don tungarakɛw ma nin jɛmukan in kabira sigira ka ɲɛsin tungarakɛw ma tungarakɛw ɲɛnafin bɔr'u la o foli kan ka k'aw ye kosɛbɛ o diyara n ye o tɛmɛnen kɔfɛ daba aw kan ka fɔ ni aw yɛrɛbakun fana ye
kadaka 16e ma aw fo dɔrɔn o kɔrɔ ko k'a ye fitiri waleya kɛ kabiri 16e dayɛlɛ don fo ka n'a bila bi la 2015 e daba sen b'a bɛɛ lajɛlen na foyi ma kɛ kɔfɛ a kɛra ɲɛna o kadiri kɔnɔna la n'o tɛmɛna n bɛ foli lase an ka Mamadu Sherifu Hayidara ma ale de ye 16e président national ye ka foli lase 16e bɛ diɲɛ fan o fan ma kɛrɛnkɛrɛnya la ka foli lase n ka 16e tɔndenw minnu bɛ Congo Brazzaville ka daminɛ Pointe-Noire ka na Dolizi ka na Nkayi ka na Kinkala Oyo Wando Makwa Ipondo Woso n bɛ o président ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka na an ka bureau kɔnɔ n'o ye Brazzaville ye an ka président d'honneur ba Yoka Bernal ka foli lase a ma ka foli tɛngu n ka vice président ani n ka secrétaire général bɛɛ lajɛlen ma Malien fɛn fɛn bɛ Congo k'u bɛɛ lajɛlen fo ni sɔgɔmada in na. Alors nous i ka dɔn foli min na i ka dɔn ɲininkali Abdou Touré ani ne ka ɲɛsin ma i ka dɔn a bɛ waatini bɔ an tulo bɛ mankan misɛnnin dɔ la réseaux sociaux kan ani kunnafoni di sira dɔw fɛ k'a fɔ ko ayiwa dɔ nana k'a fɔ CEDEM bureau national k'a b'a sigi i y'a dɔn CEDEM ka bureau bolofara Congo ta bɛ yen Faransi ta bɛ yen Amérique ta bɛ yen Zaïre ta bɛ yen n'a ka bureau bɛ sigi yalima Mamadu Sherifu Hayidara de b'a sigi wa yalima aw yɛrɛ de bɛ jɛ k'a sigi a ka yɔrɔw la. Jaba i ka nin ɲininkali a ɲɛna kosɛbɛ ka da kan kunnafoni don ka maaw bɔ fili la 16e ye kelen de 16e tɛ fila ye bureau national fana ye kelen dɔrɔn de bureau national tɛ fila ye nka ni ko ɲɛna a tigiw bɛ caya maaw bɛ girin ko ɲuman de nɔfɛ o kama maa damadɔw farala ɲɔgɔn kan n'olu murutira France olu le k'u b'u sen don dɛgɛ min n'a dilanna ka ɲa k'u b'u sen don k'u k'o nɔni sinon 16e bɛ sigi jamana yɔrɔ yɔrɔ la maaw dɔw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ u b'a fɛ 16e ka sigi u fana ka jamana la bureau national bɛ mandat kɛ k'a ci mɔgɔ dɔ ma k'a yira o tigilamɔgɔ la fɛrɛ kɛ i ka jamaw fara ɲɔgɔn kan walasa bureau bɛ se ka sigi cogo min na aw ka dugu la ye mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ mandat dira e ma ko e de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye mandat fɔlɔ min bɛ na a bɛ yira de k'i ka maaw fara ɲɔgɔn kan bureau ka se ka sigi tout à fait ni maaw farala ɲɔgɔn kan assemblée générale bɛ kɛ walima élection bɛ kɛ parce que ko in ye fila de ye an ka bɛn a la an bɛɛ ye kelen ye an sɔnna daba tunkara ka kɛ an ɲɛmɔgɔ ye kuma fɔra a banna ayi mɔgɔ nun dɔw fana ko non ko ale fana ye candidat ye donc nun dɔw ni daba ani Abdou minnu bɛɛ ye candidat ye an bɛ taa élection na c'est taabolo y'o de c'est démocratique donc o cadre kɔnɔna la ni sɛbɛn mana di mɔgɔ ma ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni candidat sɔrɔla u bɛ taa élection na ni candidat ma sɔrɔ n'ale tigilamɔgɔ yɛrɛ fana ko k'ale bɛ kɛ président ye ni jama jɛna ni o ye a tigi bɛ se ka kɛ président ye bureau bɛ sigi nka mandat bɛ bɔ Mali de la k'a ci u bɛɛ ma ne yɛrɛ Congo Brazzaville ne ka bureau bɛ sigi waati min na mandat bɔra Bamakɔ yan nɔ k'a ci ne ma ko ne ka bureau in sigi bureau sigili la assemblée générale kɛra u ye ne yɛrɛ ta ka ne kɛ o ɲɛmɔgɔ ye an ka bureau sigi o cogo la wa bureau an bɛ jamana 48 ye yɔrɔ min na a bɛɛ lajɛlen bureau sigira ten fo ka na se Faransi yɛrɛ fana bureau ma mandat fɔlɔ cira Faransikaw ma k'u ka bureau sigi o bureau in sigira o de tun bɛ sen na o bureau bɛ ka continuer hali bi an bɛ yɔrɔ min na bi donc ni n y'a faamuya Faransi bureau bɛ yen hali bi min tɛ Bedi Darame ye mais Bedi yɛrɛ sɔrɔ CEDEM na a tilala ka gɛn ka bɔ a kɔnɔ mun nana ni gɛnni ye Faransikaw fɛ n'i bɛ dɔ dɔn o la n b'a dɔn naam ka n b'a f'i ɲɛna daba 16e créera 2015 o y'a sɔrɔ ne tun tɛ 16e kɔnɔ ne donna 16e na 2017 ka taa o la fo an bɛ yɔrɔ min na bi foyi tɛ 16e kɔnɔ ne tɛ min kalama n sen tɛ fɛn min na tout à fait problème min kɛra France n b'a bɛɛ lajɛlen kalama a daminɛna cogo min na n b'a dɔn n sen tun b'a la wa hali an tun ye commission dɔ sigi o commission ka se ka négociation kɛ ka kuma maaw ni ɲɔgɔn cɛ donc gɛlɛya min donna 16e France ni bureau national la ne yɛrɛ tun b'o o commission kɔnɔna la o ɲɛmɔgɔya kun tan bɛ ka di an ka président min bɛ Arabie Saoudite n'o ye Dawuda Dunbiya ye ale de tun ye o commission ɲɛmɔgɔ ye donc k'a yirila dɔrɔn k'a fɔ fɛn t'a kɔnɔ n tɛ min dɔn Bedi ka France 16e sigili la mandat fɔlɔ min cira ma o bɔra bureau national de la a cira ale de ma a fana kɛra mun de fɛ daba
maa minnu bɛ k'an lamɛn u kan lamɛn kosɛbɛ parce que ka da kan n bɛna min f'u ɲɛna o ye hakika de ye. C'est Haut Conseil des Maliens de l'extérieur. Ale de tun bɛ yen nɔ fɔlɔ Faransi yen nɔ. Bɛyidi tun y'o membre dɔ ye. U ye ŋunuŋunu dɔw kɔnɔ k'o ci k'o kɛ 2 ye. Ale Bɛyidi yɛrɛ de kɛra sababu ye a b'olu mɔgɔw la mɔgɔ minnu y'a ci ka kɛ 2 ye. Tout à fait. O kelen 2 ye min na a nana ye k'a fɔ o yoboyobara u bolo parce que bureau kelen de reconnu au conseil la. O kɛra. A y'a ye sisan nɔ k'a fɔ ko 16e bangelen kɔfɛ Mohamed Cherif Haidara ka wulikajɔ kɔnɔ ale yɛrɛ de ye ala ka hinɛ Dramera la ale yɛrɛ de ye Dramera ɲini k'a contacter walasa ale bɛ se ka bureau sigi cogo min na France mandat cira ale ma o cogo kelen fana la a ka maaw fara ɲɔgɔn kan maintenant mun de kɛra erreur ye a ye maaw minnu kɛ ka Haut Conseil tigɛ yen a ye olu de fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ a ka bureau in fana ye mɔgɔw ye ka mɔgɔ wɛrɛw fara kan donc o groupe kelen de fana don. Maintenant o bureau in sigilen san bureau in tun bɛ baara la mun nana ni gɛlɛya ye parce que n bɛ to k'a ka interview mɛn o a bɛ min fɔ la o tɛ tiɲɛ ye ko fɛnkɛ ko bateau dɔ de binna Faransi Europe fanfɛla la ko maliyɛnw ma 68 n'i ma fili wa ma dɔ 78 k'olu fatura o kɔnɔ k'olu wulila k'u ka taa Union européenne na kuma man da ten o kuma in tɛ tiɲɛ ye min kɛra Mohamed Cherif Haidara de ko maliyɛnw sɛgɛnnen don africains sɛgɛnnen don tunga ko min bɛ sen na Europe mɔgɔw de wulikajɔ b'olu bolo tunga ko la an ka lajɛ u ka se ka forum de la diaspora africain u ka se ka sigi sen kan kuma daminɛna ni o de ye maintenant n'a ko min bɛ kɛ a tɛ se ka kɛ faransikanw kɔfɛ ka da ka faransi de ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ tunga ko la. Maintenant Faransi dun olu de ka wulikajɔ ka ca olu de ka tungarakɛnw fana ka ca donc Europe kɔnɔna la ni wulikajɔ bɛ kɛ Faransi de nɔ ka bon a la kosɛbɛ donc ni bureau bɛ anw bolo Faransi wajibi don Faransi bureau de ka wulikajɔ ko o la donc ci sera u ma o cogo de fɛ Bɛyidi de ko komi a y'a ye k'a fɔ ko in ye Union européenne kunkolo minɛ kosɛbɛ parce que a laɲini min jumɛn b'a kɔfɛ laɲini min bɛ k'a ɲini o de ye maliyɛnw kana se ka bɔ u ka Mali kɔnɔ tuguni ka taga jagoya la Europe kɔnɔna la n'i y'a ye i bɛ taa fɛn ɲini na i ma fɛn baarada dɔ de sɔrɔ i bara donc forum tun bɛ min kan walasa ka baaradaw de créer Mali kɔnɔ Mali denmisɛnninw ka se ka baaradaw sɔrɔ u ka fɛn sɔrɔ k'u to yan nɔ k'a sɔrɔ u ma taga Europe ko in kun b'o de kan maintenant fɛn ye européens hakili minɛ maintenant Union européenne y'u bisimila u ye ale y'a ye k'a fɔ fɛn dɔ bɛ nin kɔfɛ wari b'a kɔfɛ tout à fait u kun pɛrɛnnen don k'a financer ko bɛ n kɔnɔ tɛ sunɔgɔ ayi ale bɔra Haut Conseil kɔnɔ ka don kun min kama ale donna ni fɛn ɲini de 16e dun ka taabolo ye min ye ko an ka diasporaw servi an kana servi diaspora la tout à fait. Donc ni Union européenne ko nin projet in ka y'u hakili minɛ k'u b'a financer a tɛ se ka taga mɔgɔ kelen kun donc a y'a ɲini sisan ka ko in kuntigiya ta ka ko in bɛɛ lajɛlen ta k'a yɛlɛma o kɛra sababu jumɛn ye ale miirila de ko komi récépissé b'olu bolo France la loi 1901 ale de bɛ association yamaruya di association ma u ka se ka créer donc ale kelen ko o récépissé min sɔrɔ yen ale bolo sisan ko n'o b'i bolo ka ban dɔrɔn association y'i ta ye min ka di i b'o kɛ tout à fait mais mun nana n'o fana ye pour que récépissé ka se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ récépissé bɛ ne bolo Congo récépissé ne ye récépissé bɔ Congo o loi 901 kelen min bɛ France o loi 901 kelen de bɛ Congo fana voilà Congo m'a ka loi changé tout à fait Mali de y'a ta yɛlɛma sinon o loi 901 kelen depuis colonisation na fo bi o de bɛ ka autorisation di association ma o ka se ka créer donc n'i y'a faamuya ale kelen i k'a dɔn 16e Faransi bolofara ɲɛmaa ye a taara i k'a dɔn association récépissé ɲini alors a taara récépissé ɲini mais o récépissé ye Faransi de ye an ɲɛmɔgɔya la ka 16e bolofara dayɛlɛ Faransi yan voilà o kun y'o de mun nana n'o fana ye 16e ka statut kɔnɔna la a ko komi Mali sariya ani jamana tɔw sariya différence dɔw bɛ k'u ni ɲɔgɔn cɛ a y'a dayɛlɛlen don statut kɔnɔ bɛɛ ka i ka récépissé ɲini walasa i bɛ se ka sigi cogo min na o jamana kɔnɔ tout à fait sinon jamana dɔw bɛ yen o tɛ récépissé di o i n'a fɔ arabu jamana ninnu mais Haut Conseil yɛrɛ récépissé min bɛ dilan Mali kɔnɔ o t'ale bolo ayi voilà
Voilà. OK. D'accord. Min glana français de babou. O babou. Ina fo meko o de misala di min be Congo. Min ba le bolo français o kele de be bolo Congo. Kele de be bolo Congo. O nyongana wara bi ma wara bolo jamana wara la. Exactly. Fo jamana munu te sonka récépissé di association ma. Sinon 16 dembe jamana kono. No jamana be songa récépissé di association ma. Récépissé nyongana bu bele jele bolo. Nga a bela jelen baye national mimbe nationally d'accord OK o famna hali iketo ka o récépissé nta o jamana la abo fo ika nani ika association bayi ibe nano o récépissé di o de be yira ka fo ko associé lendo o association na ameri mimbe mali kono très bien donc o récépissé de bale bolo no ameri la kono be bolo dron ko be tay awo ka be ko be ngwanu ko ka yelema ka tay Mohamed Chérifou nana bode kalama mo sewe Rendauka, kaka nata o sirafe. Atekiti, ko indabora de kasika Malion de deme. Amadabo munu beta tungala. Amadabo bureau kama. Wari de matate. Ni wari nzorola abidi mogo de ma minnu bi boya kata tungana wasa tungana fe taka noya. Ayerete duma yere. Bara da de be glani oye Mali kona no. Min ba to ube okipo o bara en kono. O ga soro ko bara en kono la. O kana sika taka. Très bien, très bien. Adabo kunyane donc o wari beta mo huwa ni go kibo nganu ko obla i yirema onya ka kelle muruba ke ebe o be dama o tseganya donc mi ye aleni Mohamed Chérifou bla ngona akune plene dem daba c'est tout abede fleta Mohamed Chérifou hadra bole nin kalama ay sendaka awo ko inkana tatendo onana gilaje donc comme ale nyebala ka woka ale aka soroda de bin ngono ni soroda wera fana tibolo jago ni glondolo o de ko ne to ka fo mawu nyina ko france glondo auna gansante koy fen tout barade o bande ka fen ta katana o fino tout à fait ni ko kiko bla o be bla donc ale fana tun yi glonde de tuga wera de kun tale bolo français kadaka eno akunte barala bien yere wati temene una eno fo amberom nabi amba ka ko fana kalamaw no ne bode fo France ka munu beta France munu be barake no ka soroke ka seka u hakilto faso kono ulu bew munu be tayno de nute kore la kan fen tout bolo ou te fena ou be fugare la ulu be fra nyonga sano ka ko mu mananya kubo chien sinon ni occupation me mamina iti nyasin mawo association bara yɛrɛ fɛn min a ɲɔgɔnɲɔgɔn ye samedi dimanche ye bɛɛ de b'i ka wari bɔ a bɛ taa fara ɲɔgɔn kan passe i b'o bɔ i kun a bɛ taa jamana yɛrɛ kanu ani n b'a fɛ ka n ka jamanadenw dɛmɛ association ninnu sigira o de kama fɛn sɔrɔ t'a la a bɛ fɔ o de ma ko association apolitique politique t'a kɔnɔ absolument i tɛ fɛn sɔrɔ a kɔnɔ fana e de bɛ fɛn min dun a kɔnɔ n'i ko k'i b'o kɛ ni fɛn sɔrɔ da ye a bɛ ɲa a bɛ gɛlɛya donc gɛlɛya in filɛ nin kan o gɛlɛya kelen ni ɲɔgɔn cɛ an y'a yira k'a fɔ an kana sɔn gɛlɛya ka kɛ faransi ni fɛnkɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko Bamako ni ɲɔgɔn cɛ an ye wuli ka jɔ a ka kɔnɔ an minnu b'a kɔnɔ parce que ale de fɔlɔ y'an contacté ne yɛrɛ filɛ ale ne contacté Demba Keita ale tun ye CSDM président ye Gabon a y'o fana contacté Haruna Kulubali o CSDM Suisse a y'o fana contacté tout à fait Umar Dambele CSDM Allemagne a y'o fana contacté Kanambaye Belgique a y'o fana contacté tout à fait ayi mɔgɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ ayi a kun ye ninnu bɛɛ contacté a tun y'a ɲini ka an bɛɛ kunkolo yɛlɛma k'a yira k'a fɔ ko non ko Mohamed Chérifou b'a fɛ ko ka forme tiɲɛ an y'a ɲɛɲini k'a faamu tuma min na an y'a dɔn k'a fɔ ja ko de b'ale kɔnɔ min tɛ tiɲɛ ye an y'a ɲini sisan nɔ k'a f'a ɲɛna a kana taa o cogo fɛ an ye bɛɛ ɲini an nana mun kɛ an ye commission de médiation an y'o sigi o commission de médiation a waati yɛrɛ y'a sɔrɔ ne tun bɔra ka ne to Brazza ne tun nana Bamakɔ yan an y'an to o commission kɔnɔ o ye ne sɔrɔ Dakar minnu bɛ commission kɔnɔ u tulo bɛ na u b'a dɔn a don y'a sɔrɔ n bɛ Dakar an ye conférence audio kɛ an ka o commission ɲɛmɔgɔya kun dilen don Dawuda Dunbiya an ka douanier min bɛ Arabi Saoudite CSDM Arabi Saoudite président donc an ye kuma k'u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ɲini an ye Chérifou yamaruya a ka sɛbɛn kɛ ka yafa deli CSDM bureau min bɛ France wa a y'a kɛ fana très bien walasa ka na ni bɛn ye nka nin bɛɛ la Bedi ma sɔn Bedi tɛ sɔn parce que ale ka na bɛna bɔ maintenant Fransikaw nana ye k'a fɔ ko in tɛ gɛlɛya min tɛ Mohamed Chérifou ka côté tɛ sa maa min ye yafa deli i b'a dɔn gɛlɛya ko n tɛ fan tout à fait donc gɛlɛya nana ale ka côté fɛ mais a nana mun kɛ sisan nɔ groupe a sera ka maa minnu fara ale kan a y'olu minnu bɛ faransi olu bilala ɲɔgɔn na sisan nɔ u nana ye k'a fɔ cogoya tɛna kɛ nin na u ye lettre kɛ ka avertissement kama ale de ye président ye c'est vrai e ye président ye mais i tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ dɛ i tɛ se donc bureau kɔnɔ maaw jɛra u ye lettre kɛ k'a ci a ma k'a bɛ cogo min na a kana taa ten tɔ
o ye lettre filanan k'a ma o y'a averti réunion kan ka kɛ cogo min na a tɛ ka solu fana ma olu nana fara ɲɔgɔn kan sisan ko bon ko in bɛ cogo min na k'u b'a gɛn ka bɔ CSDM na tout à fait u ye sɛbɛn kɛ k'a gɛn a bɛ kɛ ten donc a gɛnnen sisan nɔ vice présidente n'o ye madame Jabate Mariétou Diallo ale comme ni ye vice présidente ye e de kan ka kunkolo ta sisan nɔ kunkolo gɛnna ka bɔ yen nɔ donc o nana kunkolo in ta o y'o to kɔnɔna la sisan nɔ ka délai dɔw di délai de kan ka di o kɔnɔna la ye ka se ka avertissement kɛ k'a fɔ ko assemblée générale bɛna kɛ assemblée générale kelen kɔfɛ bureau membre ani maa minnu nana ka na bɛn n'a ye olu ko sisan kɔni ko in bɛ cogo min na Mariam k'a kunkolo ta siɲɛ kelen Madame Diallo y'a kunkolo ta o kɛra CSDM président ye an bɛ yɔrɔ min na depuis o waati fo bi Madame Jabate Mariétou Diallo ale de ye CSDM président ye Fransi très bien donc ale bɛ di ale gɛnna o cogo la o kɔnɔna la sisan nɔ k'ale tɛ jɛn ni o ye ko f'ale fana ka wuli sisan nɔ k'u ka gɛlɛya de ladon o kɔnɔ f'a ka CSDM ci de f'a ka CSDM ci c'est une question de vaillance donc a n'a ka groupe minnu tagara olu de jɛra k'o fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o de ma o de dɔ b'a la ko Laurent qui ye vidéo ninnu kɛ maintenant mun ye fanga dɔɔnin di u ma n b'o yɔrɔnin fana f'i ɲɛna a taara de ka taa CSDM logo a sɛbɛnnen bɛ ko CSDM Mali drapeau bɛ yɔrɔ min na a fɔ ma ko association CSDM ka jabarani a taara de ka taa jabarani a y'a ye gɛlɛya kɛlen waati min na k'a bɛ taa jabarani don a tɔgɔ la ka to o enregistré Faransi a tɔgɔ la yen o ka k'a ta ye il est malin très malin mais ale ɲinɛna min kɔ o y'a sɔrɔ déjà o kun donna Mali ta in kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ jabarani CSDM de ta don n'i taara n'a ye diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ CSDM ta don tout à fait bureau mɔgɔw kun y'o don Mamadu Serifu Hayidara olu kun y'o don CSDM tɔgɔ la a ma don Mamadu Serifu Hayidara tɔgɔ la dɛ a tun y'a don CSDM tɔgɔ la de oui Mamadu Serifu Hayidara ta tɛ CSDM ye voilà hali ni sini n'ale bɔra yen mɔgɔ wɛrɛ de bɛ na n'ale bɔra logo ni fɛnw maa wɛrɛ de bɛ na Mamadu Serifu Hayidara ta tɛ o maa ta tɛ se ka ko ye o absolument ale bɛ yan waati dɔrɔn de kɔnɔ a ka fɛn n'a ka mandat filanan la foyi t'a yira k'a bɛ mandat sabanan kɛ ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na hali n'i ko k'i b'a fara ɲɔgɔn kan k'a ka mandat sabanan kɛ jagoya la a t'a fɛ tout à fait parce que mun na ale ko de komi si min tun dira CSDM ma ko CSDM balo tɛna tɛmɛ kalo 6 kan président fɔlɔ min tun b'a kɔnɔ o ma se ka tɛmɛ kalo 6 kan parce que o miirila ala ka hinɛ la a n'a ka maa ninnu o de a ka Bɛdika maa murutilen don maa kelen b'o la n'o ye Muntagaba ye n'o sigiyɔrɔ kun bɛn bɛ Guinée Conakry ma o fana sen b'a la ale fana tun ye walan sɛmɛ o waati kɔnɔna la kalo 6 in kɔnɔna la a miirila ko CSDM tɛna se ka balo Mamadu Serifu ye CSDM kunkolo ta waati min na ka wuli ka jɔ kɛ CSDM balolen olu ko sisan ko k'olu de bɛna k'u ka CSDM ta o bɛ se ka bɛn yan donc gɛlɛya in kɛlen waati la maintenant a y'a sɔrɔ a ye logo in ka enregistré a yɛrɛ tɔgɔ la Faransi a ma enregistré Mali la a tɔgɔ la dɛ a enregistré la Faransi a tɔgɔ la donc jɛkulu min ye Mali ta ye n'i taara o enregistré Faransi tɔgɔ la kabini ye i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ b'a kɔnɔ très bien donc a nana gɛlɛya o kelen Mamadu Serifu Hayidara ye plainte de déposer a contre la sinon a ma kɛ kɛlɛ in kama a kɛlɛla logo de kama parce que a ye logo enregistré voilà maintenant fili sɔrɔla yɔrɔ min na anw fanfɛla la Mamadu Serifu Hayidara ale de ye CSDM président ye awɔ statut kɔrɔ min tun bɛ yen nɔ secrétaire administratif ale dɔrɔn de yamaruyalen don ni gɛlɛya o gɛlɛya donna CSDM kɔnɔ n'a bɛ kɛ tribunal taga ye ale de kan ka plainte kɛ tout à fait président man kan tɛ ka kɛ donc président yi filila o yɔrɔ in na walima a teliyara o yɔrɔ in na ale ye plainte in déposé o kelen sisan nɔ o jugement kelen Faransi tribunal y'a ye k'a fɔ ale man kan tɛ ka plainte déposé oui un problème de fond tout à fait olu fana ye kiiri in tigɛ forme kan donc kiiri in kɛra cogoya min na plainte déposera cogo min na o ye kiiri tigɛ plainte in cogoya de la oui ka yira k'a fɔ Mamadu Serifu Hayidara ale yamaruyalen tɛ ka plainte kɛ très bien donc tribunal Faransi ko ale man kan tɛ ka kɛ donc o kɔrɔ ye min ye sisan ale binna o yɔrɔ in na donc tiɲɛ bɛ segin ka taga Bedi ma tout à fait sariya de don o de sariya ye o sɔsɔli t'a la donc o sɛbɛn nalen an ma ale hakili y'a ye k'a fɔ o ko in ye tiɲɛ ye k'a secrétaire administratif de bɛ plainte ale de kun kan ka plainte kɛ tout à fait mun fana na n'o gɛlɛya ye o waati y'a sɔrɔ fana o min tun b'o fana kunna yen nɔ n'o ye Farka ye o fana tun bɔra haut conseil de la ja ale kun nana ka na fara CSDM kan walasa ka se ka CSDM cogow de faamu a bɛ se ka segin cogo min na ka CSDM tiɲɛ CSDM bali ka avancer Maïga ale tun ye secrétaire administratif absolument Maïga n b'a dɔn donc ale kun seginna ka taa a faso la parce que a nana ye k'a fɔ a tun ye dabaliw tigɛ
wala sa 16e kana se ka balo ka se ka don nina parce que uti kalo woro di 16e ma ale donna 16e kono depuis 16e ma kalo kelen soro donc kalo woro temena la 16e balo na ale nana ya ay dabalu fen tige o ma se ka nya asigina très bien ko segin ko mangela on tanya de ka asigina kana ho conseil kono donc o cadre kono la o de kera sababu ye ni fili yere donna kono ko Mohamed Cherif Haïdara ka sura ka plainte maintenant c'est Francis tribunal kelengo o sérieux kirin tige maintenant anye appel ke appel kelen o be cour d'appel la insana o kiri folon tigele olu yu pangu glod la ka soro ka video ke ko aywa ko Francis tribunal yere ye kiri tige ko kiri dagoyara Mohamed Cherif Haïdara kulu yere ye kiri yere ya ira ka ko Mohamed Cherif Haïdara te 16e yere président tuguni ni yere be nyonyo sala la non c'est compliqué hein galon ka galon tige ko franyo ka ma be sika so ma tugo ma korbo c'est malheureux ko inflene tantore aw ka yira diɲɛ bɛɛ la ko Francis ye kiri tigɛ ko ka kiri ja aw la ko Francis ko tribunal ko Mohamed Cherif Haïdara ko ya wuli ka bɔ a ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ la ninnu ye kelen ye wa Francis ma Mohamed Cherif Haïdara sigi o bɛ se k'o wuli cogo di tɔn in sigilen tɛ Francis o bɛ se k'o kɛ cogo di Francis ma a t'a ɲɛnabɔ Francis da t'a la bolofara min bɛ Francis bɛ se ka kuma o bolofara de kan parce que o mɔgɔw sigilen bɛ Francis sariya bolo o bɛ ɲɛsin o de ma n'a fɔra 16e a tɔnba sun ye Bamakɔ de ye a sunba min bɛ Bamakɔ jamana in ɲɛmaaw de bɛ se k'u da don a la o papiyew ni o sɛbɛnfura ni o fɛn bɛɛ lajɛlen Mohamed Cherif Haïdara ye olu bɛ ɲɔgɔn ye sira la wa c'est compliqué donc ko in kɛra ten tɔ de da donc u y'u gulo de kan u y'u préparer daminɛ u ye mun kɛ sisan u y'u to la sisan nɔ k'olu bɛ na ko ka assemblée kɛ yan nɔ ko ka bureau kura sigi u ye maa minnu ta n bɛ exemple ta n yɛrɛ ta kan n'o ye Congo ye n bɛ Jekafo ale tun sigilen bɛ Congo Congokaw tulo bɛ na Brazzakaw b'a dɔn a tun bɛ baara kɛ yɔrɔ min na nɔ an b'a dɔn a tun bɛ yen cogoya min na an b'a dɔn a bɔra yen nɔ ka na Mali kɔnɔ a nana cogo min na an b'a dɔn kun min nana n'a ye an b'a dɔn don min a bɛ bɔ Congo a y'a ka kasaw bɛɛ de kuru a ma foyi to Congo ko min b'a to k'a bɛ segin ka taa Congo a nana a rentré la 16e i bɛ e kɔni ko in ma kɛ kɔfɛ o maa min ye a bɛɛ ɲɛ kelen ɲɛna e b'a dɔn e taara e bɔlen yen ni sisan cɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'ale bɛ se ka bureau dɔ sigi e bɔ ni sisan cɛ Congokaw tulo bɛ na ani ale yɛrɛ tun bɛ bureau min kɔnɔ o tun ye Haut Conseil des Maliens l'extérieur min bɛ Congo o bureau kura min sigira sisan nɔ n'o o président ye Dabi Kulubali ye a tun b'o de ka bureau kɔnɔ o secrétaire général adjoint a tun ye o de ye fo a wulila don min na ka bɔ Congo ka na Bamakɔ yan nɔ a tun b'o o poste de kɔnɔ o tigilamɔgɔ bɛ se ka kɛ cogo jumɛn ko ye 16e président ye Congo o tɛ se ka kɛ bon nin damanda de farala ɲɔgɔn kan u ye nin de fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'o fana bɔra jamana wɛrɛ la ko ka na colmatage a tubabukan de y'o ye colmatage a ye n faamu donc a ye nin ɲɔgɔnnaw de kɛ k'o maaw de fara ɲɔgɔn kan o kɛlen sa o conseil an nana bɔ min kalama a nalen yanni a ka assemblée kɛ a taara ka taa Habibu lajɛ ka taa foli lase o ma jaaja a jukɔrɔmatindiba ye olu de ye o photo in bɛ se réseaux sociaux sanfɛ o kɛmɛ k'u jɔ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kɛra ka kɔn olu ka assemblée ɲɛ assemblée kelen kɔfɛ an nana bɔ mun kalama o don min na k'u b'u ka bureau sigi o conseil ye maa 3 de bila ka taga Habibu Sila ye maa 3 bila ka taa k'olu ka a nɔra sigi yen nɔ ko in ka k'olu ɲɛna mais daba n bɛna min fɛ yen 16e sigilen 2015 lettre bɛ anw bolo Habibu Sila kelen a bolonɔ b'a la a ye lettre sɛbɛn k'a ci a ka base bɛɛ ma ko fɛn dɔ créera ale tɛ fɛn min kalama a sen t'a la a bolo t'a la a b'a ɲini a ka basew bɛɛ lajɛlen fɛ maa si tɛ se k'i to Haut Conseil la k'e bɛ taa fara 16e kan o sɛbɛn bɛ yen o kɛra 2015 mais ne ko a ɲinɛn'o kɔ de wa n'ale b'a fɔ sisan nɔ ko ni félicitations ni Habibu ka lettre dɔ ye vraiment n yɛrɛ kamana ganna quand il félicite k'a fɔ k'a bɛ Bedi féliciter vraiment et puis ils vont travailler ensemble ceci cela vraiment moi j'ai été découragé. Vous allez travailler ensemble et ɲinɛna i ka lettre 2015 kɔ e ko ko i n'u tɛ baara kɛ parce que Habibu Sila si c'est vrai que min fɔra ko tiɲɛ don min filɛ nin ye a b'a sɔrɔ fura foyi t'a la
Non, il y a ni si c'est des journalistes candidats. Bon, non. Sinon, on n'est pas fait une tienne de conditionnel. Ouais, conditionnel. Voilà. Et ça, c'est obligatoire parce que c'est vraiment compliqué. Ni Abib Sona ka donné jeu là. Aye gela chama do ya nyini ka lere kiyen chien chama. Hali kadda. Ngo, mena min fiena. Ale ni bede yere kunte nyogon. Je sais, mba kalama. Ebo kalama. Mba kalama. Ngo fana sabar sala mun fe. A kelenga au conseil minti France. O de ale ni bede fana bla nyogona. Absolument. E jugu kunu. Awo. Min yi ka tonti France. Ko ke fly hali be o fly be. O tigi ko de be na 16e fana ke fly. E be kla tuni ke ebo o reçoit bi ko o ye ka moye. Non, c'est comme femme tout à tes femmes. Non, ni eto jukoro be femme tout donc ale dona o ji jukoro de ji jukoro la kan nendo jagora bo sanfé o donc anana poy sanfé ka fo Mamadou Ban ale tumbe keneka odo Kanté ale tumbe keneka odo Camara ko fana tumbe keneka odo ay ni ne blakataka ka foko ou ka bureau mesigi ale yo. Oui, mais justement il y a des janvier bureau national mesigira ni Chérifou ke reconduire là. Est-ce que au conseil ma blakata kenaka? Oui, ma blakata. Ale fo mako Abdul Wahab Touré. Na de mbora États-Unis. Ah oui, d'accord, OK. Bele jamadon ta. Pardon. Ale de nana o sigilla ka ke ou représentant. Très bien. O sigilina. Donc ko bola kalama. Bola kalama ko bureau renouvelé là. Ngi mango Abdul Wahab Touré. Oui, représenté à janvier là. N'a fallu qu'au bureau mois de mai là. Donc, non, mais est du corps. Que ebo tient. Ebe se ka ko kono to ko ni Abib Sona ka doni jeu là vraiment abigela abika irema gela bay dundala. Sinon daba. Akoy ma fo awko. Ay an gon ba be don. CCB là. Représentation min nana CCB kono. Depuis haut conseil sigira o ka bureau ma delika sigi kulu o nyogon nana amake gouvernement Mali gouvernement mbe mi yere yala belba yere anga ministère de Mali l'extérieur madame Guindo n'a be wolko Fatim tout à fait ale yere de ministre remplacé à Dona ale de bureau yere sigi le Ségal. Le Ségal de terre. Non, Ségal terre. Elle est chargée des chef de mission. D'accord. Elle est conseillère chargée Diaspora. D'accord. Relations extérieures. Elle est chargée de nous. O de kama o yale blakana dum. Asro ministre ko empêcher le. Sinon ministre rek mbena. Mais ni yoro fana balé ka. O de kama wati be napta yoro. Nu bita yoro jamana ko fe. Madame Guinno be no. Anya reçoit Congo. Ale yanye 16 de mai ayo yaha yana wati mina yaya Sangare ale ni yaya Sangare na Congo tout à fait ayin soro u yan soro yeno u ye soro yeno ye tumbe na don ale bora kalama adona ale re aye min kera bara mi anye bara min ke o don ku bismillah ni oye akera nyana ale re yo ye muson yo ayo temoye wa me ba fo ka wale nyumando ka daka domina ani koita ka koita to ministerial amur koita awo adun ani ansigile ale muso in madame Gindo a y'a fɔ ko tɛ ɲɛna a ko k'a b'a ɲini koyida fɛ k'a ka ne nundaw fo ka d'a kan u talen Congo n ye jɔyɔrɔ min fa o la muso in y'o kɛ. I k'a dɔn Congo jɔyɔrɔ ne bɛ dɔ fɔ a la hali muso in den ne b'a fɔ i k'a dɔn min ye Africa Television ani radio Jekafo an taara Congo an ye tile 10 ani kɔ de kɛ ka bɔ Congo ka na fo Pointe Noire i ye jɔyɔrɔ ni wulikajɔ min k'an ye i k'a dɔn anw b'o dɔn an b'a dɔn jɔyɔrɔ min b'a la Congo ne b'o dɔn o sɛrɛ ne n b'o sariya bedi ka problème min parce que c'est simple c'est vraiment c'est un problème parce que fɛn o fɛn n'o bɛ fɔ nin ko in na ne ye animateur ye journaliste ne b'a bɛɛ dɔn déjà ale bɛna fɛn o fɛn fɔ il peut pas me convaincre u nana bureau in sigi k'a ban u ma anw wele a ma sara anw na a kun ye layidu d'a ma k'a b'anw wele an ma wele a m'i sara anw na parce que a b'a dɔn a tɛna se ka anw don mais aw b'a tiɲɛ dɔn anw b'a tiɲɛ dɔn n'aw bɛ fɛn min tiɲɛ dɔn minnu b'a tiɲɛ dɔn i b'a dɔn o de kama n bɛ ka aw fo kuma dɔ bɛ to ka fɔ aw ma ko aw ni musow de man jan a ka di yɔrɔ min na yen nɔ k'aw bɛ yen nɔ nka ne sɔnna aw ye dɛ aw y'a yira k'a fɔ c'est vrai a ka di yɔrɔ min na aw bɛ yen mais ni nkalon bɛ yɔrɔ min na k'aw tɛ yen an tɛ taa yen aw y'o de yira fo n'an ma bɔ a kalama dɛ a don na télévision ɲɛnama ye a si ma sɔn ka taga radio ɲɛnama ye o si ma sɔn ka taga parce que olu bɛɛ b'a dɔn sɛdɛm daminɛna waati min na fo ka n'a bila bi la olu b'a dɔn ko in tiɲɛ bɛ yɔrɔ min na u ma sɔn ka taga o sinon u y'u wele o ye caman wele o u ma sɔn ka taga de o u m'anw wele o parce que u b'a dɔn u b'a fɔ ko anw ye fadenjugu ye mais aw bɛ tiɲɛ de kan alors nous rapidement i k'a dɔn waati man jan kosɛbɛ nous rapidement k'a ta don la bedi nani nin dakabana kuma in fɔ i k'a dɔn janfa ani sɛdɛm ciliko kuma fɔ a don ni bi cɛ faamaw ye mun fɔ
Faamaw i b'a dɔn n'i y'a ye ni min kɛra an ka jamana in an bɛ Ala deli an ka jamana in Ala ka a bɔ nin dingɛ kɔnɔ ya rabbi n'o tɛ ni a ye min kɛ nin ye tantɔ nin tɛ se ka kɛ diɲɛ jamana si la n'an ka jamana tun basigilen don. Oui mais avant ça lettre kun cira ma ka kari da ye non mais alors i b'a dɔn min kɛ a ye lettre de ci ministère de Mali l'extérieur ma k'ale bɛna nin kɛ ka tila tuguni ka dɛmɛ ɲini u fɛ k'olu k'a dɛmɛ walasa ale ka se ka nin sigi in kɛ financièrement olu ka wari kɛ ka dɛmɛ olu y'a jaabi mun na o ko k'olu tɛ se ka wari t'olu bolo k'u ka association dɛmɛ n'o ye wa n'a b'a fɛ ka ko kɛ ni CSDM ye a k'a ta CSDM bayan fan fɛ n'o de ye CSDM national ye a n'o de ka se yen nɔ olu ka se ale ma o fɔra ye o sɛbɛn kɛra ministère de Mali l'extérieur y'o sɛbɛn kɛ k'o caaman gouverneur fana kun ye maintenant a ye sɛbɛn ci gouverneur ma walasa k'ale bɛna sigi in kɛ yan nɔ gouverneur fana kelen k'a ye ko CSDM don ale m'a ɲini k'a faamu a m'a ɲɛɲini parce que a b'a dɔn CSDM jɔyɔrɔ min bɛ jamana in kɔnɔ tout à fait ale fana signé k'a accorder a ye an bɔlen kalama an taara gouverneur fɛ yen nɔ gouverneur e ye yamaruya d'u ma nin ko in tɛ an ka ko ye koyi nin ko in ye janfan ko de sigilen bɛ ɲɔgɔn kan gouverneur ko k'ale kɔni y'a ye ko CSDM bɛ ko o ko la ko jɛlen don CSDM bɛ ko o ko la o ye fasoko de ye donc ale ye CSDM ye dɔrɔn ale fana y'a di gouverneur tilara ka lettre kura de kɛ ko ale jin ye lettre fɔlɔ min di ye a y'o annulé parce que ka d'a kan ni ko min don a ka taa se CSDM national la ale miirila ko CSDM national ka ko in ni ale t'a dɔn ko nin ye Bedi n'a ka groupe mamurutilenw ka ko ye k'ale t'o dɔn a ye sɛbɛn kura wɛrɛ kɛ k'a yira k'a fɔ k'ale sen tɛ o lettre fana bɛ yen o lettre fana bɛ yen très bien mais o bɛɛ n'a ta daba jamana in b'a f'i ɲɛna a bɛ diɲɛ ba kɔnɔ parce que fanga tɛ yen ministre tɛ yen foyi tɛ yen donc o ye ho ha ho maa si tɛ ko kalama a nana ko sigi n'o ye min ye ministre so ni fɛnw n'olu sigira ka bɔ ko kalama sariyatigiw ni fɛnw bɛ yen est ce que an bɛ don min na ko bi min ye bureau national ye est ce que a ye sariyatigiw bɔ a kalama sariyatigiw bɔra a kalama ni sira min fana ye tuguni cɛ in a ka kɛ kun ye a hakili la k'a fɔ i b'a dɔn n'i bɛ nkalon kan Ala bɛ tila k'i kɔkɔbɔrɔ sa a ye siga t'o la a ye nin bɛɛ kɛ ka tila tuguni ka an wele tribunal la tuguni a ye nin bɛɛ kɛ ka tila ka an wele tribunal la a bɛ nkalon min kan dɛ walasa k'a yira maaw la k'ale bɛ tiɲɛ kan a kɔrɔtɔra tuguni ka taa an wele faama la tribunal la commune 6 o jugement yɛrɛ fana kan ka kɛ le 9 o kɔnɔna la an taara don min na o ye ko in kɛ an fana y'a convoqué tribunal la commune 3 i b'a dɔn an talen i b'a yɛrɛ min fɔ procureur ɲɛna a ko kuma fɛn fɛn fɔra k'a bɛɛ tiɲɛ k'ale sɔnna bɛɛ ma non mais an ye kuma o kuma f'a kan aw kun kan ka polisiw de bila kuma min bɛ congrès in na janfa n'a bɔra yɔrɔ jɔ la ko dɔw bɛ yen i tɛ se ka kɛ ko jamana in tiɲɛnen don a don na u ka ko don in na u ye polisiw de olu minnu bɛ nkalon kan olu de ye polisiw ta k'an kunbɛn o fana kɛra daba o fana sɔrɔla mun de fɛ n bɛna ɲɛf'i ɲɛna vice-président Traoré Hamidu Traoré n'o ye haut conseil de Mali l'extérieur ka vice-président ye o bɛ CNT kɔnɔna la ale dɔgɔkɛ fa kelen ba kelen ale de bɛ polisiw kunna ah oui oui tout à fait n b'a dɔn n b'a kalama i b'o dɔn n b'a dɔn bon maintenant u y'a yira anw na k'a fɔ ko olu ka yɔrɔ in ko polisiw an tɛ se ka foyi kɛ u ta ye polisiw ye ok sinon sɛbɛn t'u bolo min b'a yira k'u bɛ se ka nin kɛ o récépissé t'u bolo n'u ko ko récépissé original u b'o min fana fɔ la récépissé fɔlɔ min bɔra 16e kunna n'o bɛ Ala ka hinɛ Lamine Touré tɔgɔ la o démissionné o ka lettre démission o bɛ yen nɔ récépissé wajibi don a bɛ modifié de o récépissé kɔrɔlen min modifiera o numéro ye numéro 177 o numéro kelen de bɛ récépissé kura min bɛ anw bolo Mamadu Serifu Hayidara sigilen waati min na o numéro in b'o o récépissé modifiélen sanfɛ ka tila ka o récépissé kura fana numéro kɛ wa ni Ala bɛ ko min na n ko o ko in tɛ tiɲɛ koyi maa kelen min y'a signé ministère de l'administration territoriale la récépissé fɔlɔfɔlɔ ye n'o ye k'a bɛ fɔ ko Amadu Bili Susoko wa o kelen de ye fana Mamadu Serifu Hayidara tɔgɔ bɛ récépissé min kan CSDM kan o maa kelen de fana y'o signé namara bɛ yɔrɔ jumɛn sisan nɔ récépissé original ko kuma bɛ min fɔlɔ ni filanan de b'a la original ni pirate t'a la n'olu y'o fɔ i b'a dɔn fanga de tɛ o sinon hali nin kelen dɔrɔn kama nin kan ka taa n'u ye sariya bolo kana k'u bila wo kɔnɔ bien alors i k'a dɔn Abdou waati dafara ɲininkali laban an ko e k'o kɛ an ka sɔrɔ ka kɛnɛ ayiwa ale ka bureau sigidon kɔni y'a sɔrɔ ministre tɛ yen ministre gouvernement kura ma sigi fɔlɔ nka an bɛ fɛ k'a dɔn est-ce que kunnafoniw fana a y'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ ministère de Mali l'extérieur n'olu ka maa tun bɛ yen n'olu ka ciden tun bɛ yen an y'a sɛgɛsɛgɛ olu ka ciden foyi tun tɛ yen nɔ gouvernement maa yɛrɛ si tun tɛ yen très bien alors nous i k'a dɔn an bɛ fɔ k'i waliɲuman dɔn ni welewele da kan b'i bolo k'a taara maliyɛnw ma minnu bɛ Mali kɔ kan i k'a dɔn CSDM to a la
wele kan min be no o de ka ɲɛfɔ malien denw bɛɛ lajɛlen minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan kana se CSDM tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma o de kama an bɛ to k'a fɔ maa minnu bɛ haut conseil kɔnɔ ani maa minnu bɛ CSDM kɔnɔ minnu t'olu fila si kɔnɔ olu ka can ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan nka n'an bɛ kɛlɛ kɛ an bɛ kɛlɛ kɛ ni bɛɛ de tɔgɔ la an bɛ dɛmɛ ɲini ka se bɛɛ ma bɛɛ k'a faamu k'a fɔ ko CSDM kelen de don maa murutu de farala ɲɔgɔn kan ni ŋaniya juguya ye ni hakili juguya ye ka ɲɛsin CSDM ma walasa parce que jamana bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ jamana in longolangalen don nka n'Ala sɔnna ma a tɛ bɔn élection fana kan ka kɛ ninnu ka mun bɛ nin bɛɛ kɔfɛ o ye hakilina min ye ni CSDM fanga ka bon CSDM jɔyɔrɔ bonyana walasa ka CSDM fanga dɔgɔya élection minnu fana bɛ nale députation ko minnu bɛ nale olu fana u b'a dɔn k'a fɔ Bedi Darame tɔgɔ in ale ye Cɛbilen Darame dɔgɔkɛ fa kelen ba kelen de n'o de bɛ to o de kama bɛ to k'a fɔ maaw ɲɛna aw minnu t'a kalama ani aw minnu ɲinɛnen don aw minnu ye maa kuraw ye a dogolen tɛ maa kuraw la nin y'u ka baara de ye Cɛbilen delila k'a to sinidi kɔnɔna la ale kelen de fana wulila sinidi k'i kɔ da sinidi la san 3 u y'o kɛ tribunal la a laban kɛra min ye a y'a ka parrainage de créer an bɛ waati min na bi olu binnen don hali a ma dogo mɔgɔ si la M5 u wulilen don M5 fana contrôle la tuguni ko Cogɛl farala ɲɔgɔn kan ko Cogɛl ka kɛ o ministre ye donc aw ka dɔn k'a fɔ maa ninnu u ka baarada de nin ye donc a dɔgɔkɛ in Bedi fana wulilen don ka don o de kama walasa élection min bɛ nale olu ka parti bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na walasa élection min bɛ nale députation minnu fana mana kɛ o kɔfɛ olu fana bɛ se ka an ka tɔn in k'a lobɔ laban cogo min na walasa a kana fanga dɔgɔba fanga la donc n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko in tɛ tiɲɛ ko ye u tɛ tiɲɛ kan CSDM ye kelen de ye a Mamadu Serifu Hayidara ale ye CSDM président ye k'a daminɛ 1er janvier fo ka n'a bila depuis janvier 2021 donc san 5 fo ka taga bila 2026 la n'Ala sɔnna ma ni Ala ka jɛ ye Mamadu Serifu Hayidara de ye ɲɛmɔgɔ ye ni président ka di Bedi ye a b'o kɔnɔ a k'a kɔnɔ a bɛna waati sera en tant que tɔnden a bɛ ni présenter ni vote kɛra ye a bɛ taa y a pas de souci bien nous an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn merci bien an balimaw nin de kɛra aw garijɛgɛ ye CSDM ko i k'a dɔn an da tun b'o de la bi i k'a dɔn aw yɛrɛ ye kɔrɔfɔ a finman n'a jɛman bɛɛ lajɛlen dɔn sabula kuma in bɔra maa min da o ye Nuhu ye Nuhu kabini CSDM kabini san 2017 ale bɛ tɔn in kɔnɔ i k'a dɔn a wulikajɔ ni cɛsiri o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Congo Brazzaville i k'a dɔn o président ba de don a ye dugu ni dugu fɛn o fɛn fɔ a ye CSDM bɛ nin bɛɛ lajɛlen na dugu 40 ani dugu 8 ni ma fili ayiwa Mamadu Serifu Hayidara an b'a fɔ bureau fédéral fila États-Unis ani Nigeria alors a tɛ tɛmɛ nin kan i k'a dɔn an bɛ fɛn o fɛn fɔ a ye i k'a dɔn wulibali don kisɛ de b'an bolo a ko la o tuma Bedi Darame a bɛ bili kan bolo la a bɛ taa cun sabula sariyatigiw mana wuli don o don a nɔfɛ ni gouvernement sigira don o don a nɔfɛ i k'a dɔn aventure min n'a kɛlen bɛ k'i yɛrɛ bila la a bɛ ban o tuma an b'a bɛɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka lamɛnliko ɲuman na Jibi bolo tun bɛ nɛgɛ la min ye ayiwa ɲininkali kɛbaa ye Abudu Ture Daba Tunkara an ka maa welelen tun ye Nuhu de ye ka bɔ Congo Brazza 16e national tɔgɔ la Mamadu Serifu ye min président ba ye wa salam